Ba fiye so faga mai so min te so la ka ko am ko faga wa LADJI ga ci wala juwe bi o do wa ina tla kan so la mo kunu ne 17 faga 15 ani 14 alhamdulillah rabbil alamin bon witi fena na to ko ne ma se ka wati LADJI sama obe alhamdulillah ko de basiti alhamdulillah iga ci wala juwe bi o mun ci bali soke ne so haram LADJI wala shi dabi wakati jume wati mun ye so haram to kalama dabi ne ma ijine so haram pew dabi ne amet almami ne ko do ko so ta ma islame ga barka islame jino ba ne haram pew so me bororo ne tesi LADJI ne ta kasi gi fam ya ko iko ki so ta haram de wa mun ya haram sa wati be mun ko ya te ne ma so haram wa ya fo den defan kala mala de aywa bashite ngane ko mi fe no fi silame ko mi fe on fe ba ada ne ko ba go o kanga kechi nyama de kana nsire ya ke sira muna ijo ya LADJI iko ki so ta haram munya haram za wati o tuma mune kere we kafira e tara ko so ta ma silame kana kuma fula banda ko ne le so haram pe na fure so haram bela to aywa bashite sisan ne de boda misiri ko misiri la mo ba kuma na ko LADJI boda siri la sa kataka ka subiye dalen do misiri ko almami subiye ta ka ila misiri ko mo ko bela kelen o dungera malo de amake molo ida bola misiri jume ambiser misiri minaki almami jume almami kunturu o tete sisan mo ne almami galon tige ayi ma galon tige ba so anda fina sino ne sube fina ta bebe ngwe ali kele ma je ne subi nan ni ta ne ka subi nan awa kuma kera fly saw LADJI de ma fo sa kalete sota o kuma LADJI ma fo sa ke so haramwa afali so mede na ne ma bonyo na ko kelena ne ma fe ga wadi anga so sanga kenala ma fo ko wate ko ngaji ga usukala atete meni ngal LADJI yan jigila misia ma donné ta ingera jigila misia dai ne yɛrɛ bolo sanguna alimami tayana ngo LADJI na se ka alimami jɔyɔrɔ fa ka da ka ko LADJI bɛ seli première na nka n'a fɔra ko LADJI bɛ t'i sigi ni sobi ye misiri kɔnɔ ne jigila misɛnyara nin ta ye sa i jira wa n'i ma i ji i tɛ kɛ sobolila yan bolo yan o tɛ sa wati i b'a dɔn n tun bɛ fɛ ka garisigɛ de lajɛ garisigɛ lajɛ kɛ dɛ nin y'a barada de wati kana nin dala mɛ nin minɛ de tilara na i tɛmɛ ka bɔ ɲɛ kɔnɔ e ka de kama ne tɛ ka so ta i bɛ pression wallahi limaniya foyi ma tila a jogo de don pour nasɔngɔ jago i b'a fɔ i bɛ garisigɛ lajɛ so la wati wallahi faamuya nin minɛ de tilara na wati min ɲininka tiɲɛ yɛrɛ la ne ka sobi bɔra ka bin misiri kɔnɔ a binna kɛ n tɛ kuma dɔɔni n tɛ na i suturali kama koyi ne bɛ tiɲɛ de f'i ɲɛna sobi in binna yen i ka sobi binna misiri kɔnɔ nka ne ye n jɔnjɔlima ka taa sobi ta mɔgɔ ka n'a ye mɔgɔ si ɲɛ ma da kan ne tɛ n nana n ko n bɛna a d'i ma a yɛrɛ bɛ min a filɛ nin nka n tɛ n dogo i la LADJI so ta dabila so ta dabila bi a dabila sini silamɛ ka baara tɛ silamɛ jɛɲɔgɔn ka baara tɛ ayiwa n nana n ko n b'o de f'i ye ne taara wati n y'a haramu wallahi a ta kɔni ba haramu pewu i ye sutura la k'i sutura non bi ta tɛ da dɛ wallahi n ye so haramu yɛrɛ de so bɛ jɔyɔrɔ dɔ ne bila ne tɛ se o ye ala ka ko de n'i ma haram dɔwɛrɛ kama i b'a haram i malo kama